Créée en 2016, Kélé Ferré est une discipline d'art martial 100% malienne qui puise ses racines dans les tactiques et techniques de combat de plusieurs ethnies du pays. Les samedis derniers 27 septembre, les disciples ont vécu un moment fort, leur passation de grade. Pour marquer l'événement, parents, invités et représentants de la Fédération malienne d'arts martiaux se sont retrouvés à travers une cérémonie. Bon, a kun siri falen u ye mun dɔn in na u k'a yira cɛkɔrɔbaw la ale ni mun ye aru kɛ ka tɛmɛ mun ye seconde dogonbaw kɛ chinois ta fɛ fan fɛ brésilien ta fan fɛ donc an fana b'an ta kɛ k'a yir'u la ka témoigner quoi. C'est une manière pour les pratiquants d'exposer les fruits de leur apprentissage et de valoriser cette discipline encore jeune. Le maintien de la santé envers la jeunesse, ça c'est plus important. Et puis ça les empêche aussi de vagabonder dans n'importe comment. Donc nous souhaitons que ça soit continuel. Ça nous intéresse beaucoup pour que nos enfants soient encadrés en dehors de l'école. Ça aussi c'est intéressant pour nous. Mun jarani ni technique kura mun yobolo ne yɛrɛ ma deli k'a ye voilà o yɛrɛ de jarani kosɛbɛ n b'a fɔ ka courage ta parce que an ye fɛn caman y'a kɔnɔ bi fɛn dɔw bɛ ne yɛrɛ t'o dɔn ne yɛrɛ y'o ye bi m'o ta m'o fara n ta kan. Au programme, démonstration de techniques, remise de parchemins et de ceintures. Programme de ceinture bɛ n'a ka programme do n'i y'i ka programme exécuté ka se a dan na maître yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'i y'a maîtriser sisan a b'a fɔ i ka taa ɲɛfɛ o de b'a to fana discipline yɛrɛ bɛ avancer. Entre tradition et modernité, Kélé Ferré entend s'imposer comme un art martial de référence enraciné dans le patrimoine culturel du Mali et ouvert au monde.